an b'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn Jani.ml FM sugandili la ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to Mali kɔnɔ ani a kɔ kan. An ka wulada in na kibaruya faamaw bɛna tali kɛ mun na o ye Mali ale bɛ Genève-kaw fɛ yen minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye Asaba Jalo ye ale ni délégation belebeleba bɛ yen. Sipresi o ka lajɛ bɛ yen lajɛ min kɛnɛ ka fana jɔnjɔn dɔw tara ka di ale yɛrɛ ma. Wariko gɛlɛyaba o de bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na seli ale labɛnw o kɛlen don k'a sumaya kosɛbɛ fan caman fɛ. Maa minnu kan ka finiw san u denw ye maa minnu kan ka se ka seli yɛrɛ labɛn kɛ ni makama minnu ye bɛɛ lajɛlen da ko kuma kelen wari tɛ yen gɛlɛya bɛ yen. Min ye samata sɛgɛw ye olu ma se ka se sɔrɔ Madagascar kan nka mara a ko la fiɲɛmayɔrɔba ye min ye sisan ko balontan bannen avion min kan ka segin ni joueur ye o ma sɔrɔ dɔw ye avion ta ka taa Faransi dɔw y'a ta ka na Abidjan ka na Bamako délégation tɔw bloqué n'o ye halisa Johannesburg ale ni ORTM équipe olu ma se ka segin ka na. Minisiri ko ale na sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in bɛɛ kan nin waleya in mun nana ni nin ye a ka se ka ɲɛdɔn sabula Aigle olu ka donbolo min bɛ d'u ma u ka siyɔrɔ ko u ka dumuni ko an'u ka tagama ko o bɛɛ lajɛlen bɛ jamana de bolo jamana de b'o wari bɛɛ lajɛlen bɔ n'o ye ministère des sports ye. Ni degun yera baara la olu na se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna. Sénégal pétrole kun fɔlɔ o bɔra ale fɛ yen o baaraw bɛ sen na a bɛna na feere cogo min u bɛ ka o labɛn kɛ. Emmanuel Macron ko k'ale tɛ démissionner dɛ ko n'a ba cira législative nata in na nin kalo in tile 30 ko Figaro mɔgɔw y'a ɲininka ko k'a bɛ démissionner ka taa min k'ale tɛ démissionner dɛ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka min kɛ u b'o kɛ de ko sinon k'ale tɛ wala sɛbɛ dɛ. États-Unis kaw olu bɛ wuli ka jɔ la bi yaasa ka dɛmɛ ta ka taa di Palestine kaw ma Gaza kaw fɛ yen u ye welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min. Tubabulakaw ka dɔnkilidala min bɛ yen n'o ye Canadien ye Céline Dion bana o kɛlen don k'a sɛgɛn bi tiɲɛna muso in pasara i b'a fɔ ale tɛ tiɲɛna jugu foyi tɛ maa la ni bana tɛ. O hukumu kelen fana kɔnɔna na Français ka ɲɔgɔlɔnbɔla dɔ bɛ yen ni ale ye Guillaume Mercier k'u y'ale gɛn ka bɔ Faransi jabaraninso dɔ baara la ko sabula min ye Israël premier ministre ye k'a ye kuma dɔ fɔ ma min tɛ bɛn Faransikɛw y'ale gɛn ka bɔ baara la. Amara ne y'a f'i ɲɛna démocratie multipartisme liberté d'expression a k'a sɔrɔ i bɛ ka fɔ minnu ye i b'olu kanu na dɛ o ye diɲɛ fan bɛɛ de ye. An ka ko sa an bɛna n'a kun cɛ ni hijita ye ale ni ala ma hinɛna la Amadou Diadje Touré ni ale tun ye CNT maa ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la o janajaw yɛrɛ kɛra bi ni mana na sɔrɔ o fana na an na olu bɛɛ lajɛlen da aw tulo ka sɔɔni dɔrɔn. K'aw fo ka aw waleɲuman dɔn Jani.ml FM ale sugandili la min ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na jɛkulu minnu bɛ yen ne olu ye maaw olu dɛmɛtɔnw ye n'a bɛ fɔ olu ma ko socialiw n'o ye Sipresi ye ale ka lajɛ 36nan o de bɛ ka kɛ Sisikaw fɛ yen nin waati in na Mali ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan diɲɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen sa ni olu ye diɲɛ INPSw ye ka taa fara a SMSS ka maakɔrɔw olu ka ko ani maa minnu bɛ baara la olu ka sarako bɛ se ka labɛn cogo min na olu ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ diɲɛ seleke naani tɔgɔla Genève-kaw fɛ yen baara in ale yɛrɛ kan ka daminɛ bi sɔgɔmada in na Genève nka min ye Mali délégation ye ale kɔni sera ye a mɛnna n'i y'a ye k'a fɔ délégation kɔnɔna na sa min ye SMSS directeur ba ye n'o ye Isaka Kone ale bɛ yen caisse malienne de sécurité sociale ka taa fara conseil technique kan n'o ye Tɛnɛman Samake ye ale fana bɛ kɛnɛ kan INPS directeur ye ale fana bɛ nin ko in kɛnɛ kan ye ka taa fara caisse malienne min sigilen don n'o ye Kanami ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in kɛnɛ kan. Colonel Asaba Jalo
Mali délégation o ɲɛmaaya bɛ ale bolo Mama Fallo n'olu ye expert ye sa olu kɔni tun ye baara dɔ kɛ u ye jateminɛ 13 sigi sen kan baara bɛ se ka kɛ ni min ye maakɔrɔ olu tɔbɔtɔli ko ɲuman na maa minnu bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la olu fana ka sɔrɔ bɛ se ka bɛn nɛgɛma cogo min ka tila ka d'u ma k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ baara ninnu bɛ na tali kɛ o la yanni jɛrɛ in cɛ sa juma tɛmɛnen u kɔni y'a jira k'a fɔ ko kimɛli dɔ bɛ kɛ n'a bɛ fɔ ma ko baromètre olu ye maaw sugandi maa minnu bɛ bi ni olu sera ka baaraw kɛ ka ɲɛ Mali ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu ani maliden minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na sa olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko OIT ka yamaruya kɔnɔna na ni CPRES u ye maaw waleɲuman dɔn maa minnu n'olu sera k'u cɛsiri maakɔrɔ olu ka tɔbɔtɔliko la ani maa minnu ka ministres ye baara kɛ colonel Assa Badialo ale bɛ o maaw la ka taa fara directeur national de l'économie solidaire kan n'o ye Mohamed Bassirou Traoré ye olu kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ ko in ale kɛnɛ kan Bamakɔ yan seli labɛn de bɛ sen na saga kɔni tonnen don fan bɛɛ fɛ sugu kɔnɔnaw falen don minɛnw na nka wari o de tɛ yen bɛɛ lajɛlen da bɛnna min kan ɲinan kɔni an famana ka di ɲɔgɔn na gɛlɛya ye sabula bɛɛ lajɛlen bolo b'a kun ka kule maa minnu bɛ feereli kɛ olu ɲɛ tɛ maaw la seli dun tɔ tora tile 5 ye o don san tɛmɛnenw na nin wagati kɔni b'a sɔrɔ maa caman y'a ka laya san denmisɛnninw ka selimafiniw sanna nka musaka kow ani maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ maaw dɛmɛ kosɛbɛ u caman ka wari balannen don banki kɔnɔnaw la olu tɛ ka se ka sɔrɔ degun caman bɛ yen saraw kɔni kɛra o waati la i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na nka nin waati in na n'i ye maa ɲininka o ko ko ɲinan ta kɔni olu ma deli ka o ɲɔgɔnna ye fɔlɔ a ko la tugotokaw fɛ yen an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko bin taara kɛ yenkaw ka gendarme so ale ni gare kan maa kɔni ni ma to waleya in na bingali min kɛra min ye bankasikaw fana fɛ yen maa 6 o bɔnɛna u ni na maa dɔw olu tununnen don o kɛra Bamanciwale ni ka walekɛbaw fɛ Kani Bɔnsɔnkaw olu fɛ yen muso dɔ min ye Mayina mara la sa ale kɔni sanpɛrɛn de kɛra ale sata ye sabula fukantasa tun b'a bolo a na kɛ a tun bɛ ka taa ba la k'a bɛ taa finiko la k'o kɔni kɛra ale sata ye kɔkan kibaru la Senegalikaw fɛ yen olu ka pétrole kun fɔlɔ o bɔra ntɛnɛn tɛmɛnen u y'a jira sa k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye min ye Sangomar kaw fɛ yen n'o ye Wodisa ye olu ka opérateur mun bɛ yen sa n'o bɛ Rufisquekaw fɛ yen olu kɔni ye Senegali ka taji kun fɔlɔw bɔ min ye waleya in ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Senegali yɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko a ka pétrole yɛrɛ filɛ nin ye ko o siɲɛ fɔlɔ ye nin ye kabini baara in daminɛna o y'a jira fana k'a fɔ ko a na to sen na yaasa fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka tigɛ cogo min na kibaruya ninnu olu dira kunungo wɔlɔfɔw olu ka kibaruya jɛkulu fɛ ale ni énergie groupe maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka pétrole ninnu bɔ Senegal ale tɔgɔla nin waati in na Malawikaw olu ka pankurun dɔ binna jamanakuntigi danga ale tun b'a la ni maa 9 olu bɛɛ lajɛlen kɔni tora o pankurun bin senfɛ ko ɲinini kɔni kɛra sa u taara sɔrɔ avion kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen warakatara ka bɔ a la u ka ministre min bɛ yen n'o bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa ale ye kibaruya in di u ka jabaranin na bi sɔgɔmada in na Urandakaw fɛ yen maa faba min kɛra ni a mɛnna kosɛbɛ 1994 o maa fa in senfɛ sa min ye Urandaka dɔ ni ale ye Belgique fana ye san 65 u ye ale de minɛ k'a bila kaso la kaso min ni a bɛna si bɛɛ lajɛlen kɛ kaso la dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko min ye soronnadonbaw kɔni ye wulikajɔ kɛ ko yaasa a ka se ka kɛ san 25 kaso ye kaso min kɔni don a bɛ minɛ ka bila ko sabula a ye maafa wale kɛ a ye ko kɛ min tɛ bɛn adamadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na fiyewu maa ko fɔlen k'a seginna jɛrɛ la jɛrɛ minnu kɛra avril kalo ale ni juillet kalo san 2000 san 1994 san ko ale tun bɛ maaw fɛ maa minnu ye maa ba 800 u ye olu de bɔnɛ u ni na Nations Unies ale ka jatedenw na min ye Hutu ni Tutsi ye olu ye kɛlɛ min kɛ Urandakaw olu fɛ yen o don Faransi min ye Emmanuel Macron ye u ye ale ɲininka sa ko min ye kalata mun filɛ nin ka kɛ u ka jamana kɔnɔ nin ye n'o bɛna daminɛ n'o kan ka kɛ nin juin kalo in tɛ ya tile 30 député kalata tɛ ko Marine Le Pen ninnu ni fiɲɛ jugu min filɛ nin ka na ko monsieur le président ko n'Ala y'a kɛ ko n'olu gagné ko o kumana k'e bɛna walan sɛbɛn ko ayi k'ale tɛ walan sɛbɛn dɛ ale tɛ démissionner ka taa yɔrɔ si ko jaabi kɛra fɛn o fɛn ye ale ye président de ale tɛ démissionner ni u gagné le 30 juin le 7 juillet nata ale na jateminɛ kɛ a n'a nɔfɛmaw u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali min tigɛ yaasa o ni mɔgɔ ninnu u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na wasabulon ale kɔnɔna na a y'o fɔ Figaro maaw ye Faransikaw fɛ yen
u ka ɲɔgɔlɔnbɔla dɔ bɛ yen sisan n'ale bɛ France Inter ka kuma bɛɛ a bɛ maaw la yɛlɛ min ye politique maaw ye a kɔni b'olu kɔrɔmatigɛ k'olu kɛ jaw ni fɛnw ye cogo dɔ la ka tila ka min ye ɲɔgɔlɔn k'o don a la Guillaume Merci ko ale kɔni gɛnna ka bɔ baara la ko licencié t'o ye k'u y'a gɛn ka bɔ baara la ko sabula ko min ye kunungo kalo in tile 11 ko a ye fɛn kɛ ko fɛn min ko ni yafa foyi tɛ se ka k'o ma Faransi radio so o y'a yira k'a fɔ sa ko a kɔni ko kuma minɛna la pewu ko sabula k'a ye kuma fɔ ka ɲɛsin Benjamin Netanyahu ma n'o ye Israel premier ministre ye ko kuma in ko tiɲɛ don sa ɲɔgɔlɔnw bɛ se ka kɛ ko nka ko kuma in bɔra ɲɔgɔlɔn hukumu kɔnɔna na k'a y'a ni dungo fɔ i b'a dɔn kɛlɛ min bɛ yen bi o ta maaw tɛ fɛ de a ka jɔ u si ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ k'u ye waleya min kɛ ko génocide don maa si tɛ fɛ ka fara cɛ in kan koyi donc i ye ɲɔgɔlɔnbɔla i ye nin ye o anw de b'a fɔ yan liberté d'expression démocratie a donna ta sinon nin cɛ in bɛ nin na n k'a b'a kɛ bɛɛ la mɔgɔ jumɛn bɛ yen ko a ma k'o la a y'a kɛ bɛɛ la ka tɛmɛ nka ze in ta kɔni k'u ko France Inter k'a gɛn ka bɔ baara la k'a licencier ani hakɛ min ka kan k'o d'a ma ko sabula k'a ye kuma min fɔ Israel premier ministre ma k'a kuma taara yɔrɔ jan Américain ka secrétaire d'État n'o ye Anthony Blinken ye ale y'a la kunnafonidilaw tulo ka sa k'olu kɔni bɛna dollar wari miliyɔn 400 ani 4 olu bɛna n'o don dumuniw na k'o di Palestinikaw ma wa k'u b'a ɲini jamana wɛrɛw fɛ ko k'i kin k'i fiyɛ nin don ye sa k'i kin ka tila k'i fiyɛ nanzaraw u se ko bɛɛ la k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ sa maaw k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ko olu yɛrɛ bɛna na conférence internationale belebeleba sigi Jordanikaw fɛ yen ko yaasa degun min bɛ Gaza kɔnɔna na bɛɛ ka na ni dɛmɛ ye ko olu ye Américains ye olu nana ni kunfɔlɔ ye ka ban ko Egyptekaw na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa o donu n'o minɛnw bɛ se ka taa di cogo min na Anthony Blinken kɔni ko bɛɛ lajɛlen ka wuli maaw k'u cɛsiri u k'u jija u kana o conférence ba in kɛnɛ kan ko diɲɛ yɛrɛ de kan ka hinɛ aw ye maaw fa k'u ni ɲɔgɔn depuis Ala ka dugukolo da ni ɲɔgɔn ma kɛ sisan u bɛ fɛ k'u cɛ ka bɔ o kɔrɔ Kanadakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Quebec u ka dɔnkilidala muso min bɛ yen n'a si bɛ san 56 la Céline John ale y'a yira k'a fɔ ko ko nin waati laban ninnu na k'ale kun dogolen don k'a dogolen wa a bɛ kɛrɛfɛ a bɛ san 17 bɔ ale kun tɛ se ka bɔ kɛnɛma tuguni a tɛ se ka fosi kɛ ko nka ko nin waati na k'a bɛ bɔ ko ka kuma ko k'a fɔ maaw ye ale bɛ bana min bolo o bana in ka jugu kosɛbɛ bana in b'i ja de k'i pasa kansɛri ko a bɛ ka kɛlɛ k'o fana na min ye a denw ye a n'a a cɛ o fatulen kɔfɛ a n'a denw denmisɛnnin ninnu fana ko olu fana caman bɛ yen ko u y'olu di maaw de ma maaw bɛ se k'olu kɔlɔsi cogo min Céline John n'ale tun bɛ jarabi dɔnkili dumanbaw da o sanja in kɔnɔna na ye ko bi ko n'i y'a ye k'i bɛ fili a ma farikolo foyi t'a la kankala bɔlen min ye fari kɔni bɛ ka ji i b'a fɔ i bɛ ka ji sama ka bɔ a la pewu o de la sa kɔni ko ale bɛ a ɲini maaw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko nin degun ninnu de kama ni bana furakɛ de kama ko hali ka bɔ ka taa jamana bi a man d'ale ye ka kɛ ni a ka bana ye a n'a bɛ fura minnu ta ko diɲɛlatigɛ an b'a ko sɔgɔmada caman de don ko n'o tɛ ko ni muso in ni ka aw ka tubabu dɔnkili dumanba ninnu a y'u caman da dɛ ayiwa don bɛɛ n'a a dugujɛ kɛta don maa kɔni jugu ye bana de ye dɛ bamananw ko ten o n'ala kɔni ye si di maa min ma kɛnɛya b'a sen bɔ a la dɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛna Magankaw fɛ yen Magan min ye Ibrahima Jawara ye ale taara ka taa Mali i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛ in kan ye dɔgɔtɔrɔw fana bɛ an bolo yen an ka dɔgɔtɔrɔw bɛ ka furakɛli kɛ cogo min maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛ in kan ye Ibrahima Jawara a ka bi kunnafoni bɛ tali kɛ o de la an ka jɛ ka o lamɛn yana an ka segin ka taa Magan tuguni alhamdulillah ya balma silamɛw an bɛ aw fo ni ka walimatɔ a k'a dɔn k'a fɔ hiji 2024 gouvernement ka hiji n'o ye filière gouvernementale ye an na hiji la alhamdulillah rabbil alamin k'a daminɛ Madinɛ ka se Makan a k'a dɔn k'a fɔ an ni dɔgɔtɔrɔw fana bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔgɔtɔrɔw ka baara ye min ye hijiden min mana bana alhamdulillah k'olu furakɛ u b'o baara la alhamdulillah u y'a daminɛ kabi Medinɛ ayiwa fo ka se Makan nin waati la u b'a baara la u bɛ
b'u ɲininka u bɛ baara min kɛ hiji kɔnɔna la olu ka baara ye mun ye hiji kɔnɔna inshallah a bɛ n'o kibaruya bɛɛ faamuya bi an ka nin reportage ba in na bi min n'a sugandi k'a fɔ an bɛna kɛ dɔgɔtɔrɔw kan dɔgɔtɔrɔ minnu taara hijidenw kan filière gouvernementale u bɛ nin so in de kɔnɔ alhamdulilayi a sɛbɛnnen filɛ infirmerie ayiwa an bɛna don k'a lajɛ u bɛ baara min kɛ hiji kɔnɔ inshallah aw ka se k'o faamuya inshallah. an balimaw docteur minnu bɛ da hijidon kan ka na saudiya la a ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ an ɲɛ b'u la cogoya min na u bɛ baara kɛ su u b'a kɛ tile 24 heures sur 24 infirmerie a dayɛlɛlen don n'i taara waati o waati i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ka se ka banabaatɔw ka se ka hijidon bisimila docteur Umu Traoré Cissé ale bɛ baara kɛ direction nationale de la santé et de l'hygiène publique an y'a ɲininka kabi mali la olu ka baara ye jumɛn ye yanni an ka saudiya jamana la yan nɔ. a daminɛ Bamako la hijiden fɛn fɛn bɛ na hiji kɛ an ka direction générale de la santé sous direction de sous-direction lutte contre la maladie olu de bɛ activité in coordonné ni maison de haji ye an b'an ka médecins wele médecins minnu bɛ district sanitaire la olu bɛ fara an kan ka baara in kɛ an bɛ hôpitaux fana na an bɛ cardiologue ni hôpitaux dɔw la ɲinan choix bɔra congé de kan o bɛ bɔ congé cardiologue ni a ka technicien bɛ na pour faire l'électrocardiogramme o ye ka dusukun lajɛ yanni hijidenw ka na n bɛ ka hiji Bamako baara de fɔ mais Bamako ye tapu ye parce que direction générale de la santé de bɛ fara maison de haji kan ka o volet baara in kɛ pour que k'a dɔn hijiden fanga bɛ se ka na Makan ka se ka na baara in kɛ cogoya min na o hukumu kɔnɔna na an y'a ye direction générale ka service déconcentré minnu bɛ yen an ka service tɔ minnu bɛ dugumana la n'o ye direction régionale de la santé an bɛ wele bila olu fana ma u bɛ médecin dɔw bila an ka disposition na an bɛ wele bila an ka structure wɛrɛ ma n'o ye l'INSP minnu bɛna joli sɛgɛsɛgɛ kɛ c'est comme guichet unique de bɛ maison de haji yɛrɛ la ka baara in ta bala la i b'a fɔ direction générale de la santé de bɛ nin bɛɛ service wele ka fara an kan an bɛ baara in kɛ o cogoya la ka fara vaccination fana kan hijiden bɛɛ ka o baara bɛɛ bɛ kɛ maison de haji de la. ok docteur Umu an bɛ fɛ k'a dɔn n'an sera saudiya jamana la hijidenw a b'u accompagner cogo di. an b'a yira k'a fɔ ni an tilala mali ta in na maison de haji b'an yɛrɛ sollicité u b'an yɛrɛ yamaruya an ka da hijiden ninnu kan ka na n'o ye k'a daminɛ Medine na furakɛli infirmerie kɔni an ye kunnajaba sɔrɔ o la parce que an b'a ye agent de santé minnu bɛna baara kɛ maison de haji la olu de bɛ da hijidenw kan ka na baara in bɛɛ ka na ye i b'a ye hijiden ninnu ka dossier la papier minnu dira hijiden ninnu ma dɔgɔtɔrɔ minnu y'u lajɛ olu b'a maîtriser kosɛbɛ i b'a ye affinité fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔtɔrɔ e de ye ne bɛ lajɛ a dɔ b'a n'u ye paracetamol di ma olu kɛnɛyalen. ok an y'o faamuya docteur Umu Cissé Traoré an bɛ fɛ k'a dɔn kab'an na saudiya jamana la aw ye hijidenw a b'u consulter a ye mun na kɔlɔsi la kosɛbɛ u ka bana fanba ye jumɛn ye. distance la Medine c'est vrai k'an kun ka surun misi la mais u bɛ tagama minnu kɛ i b'a ye senkɔnna in bɛ nugunugu o ka caman yera Medine fana mais an b'a fɔ u ka reposer parce que baara tɔ bɛ ɲɛfɛ halisa pour que u ka farikolo kana dɛsɛ baara in na mais Medine étape n'i y'a ye u bɔra tagafu la ka na dɔrɔn bɛɛ farikolo kunbɛn don an b'a ye u ka couverture générale yɛrɛ ka ca farikolo o ye u ka ca Makan yan. docteur Umu infirmerie de b'aw bolo yan nɔ ni maa min ka bana juguyara ni a y'aw ka moyen dépassé saudiya la a b'a kɛ cogo di. n'an ye mɔgɔ min lajɛ n'a b'an ka moyen dépassé an b'a orienté yan hôpital la. saudiya la olu bɛ a prise en charge ta an ka maladie pèlerin kelen yɛrɛ ladalen bɛ o ye muso ye o ladalen don yen dɔgɔtɔrɔso la mais baasi tɛ. ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛw n y'a kɛ aw y'a faamuya alhamdulilayi rabbil alamin haji 2024 n'o ye filière gouvernementale ye dɔgɔtɔrɔw bɛ dan ka na dɔgɔtɔrɔw ka baara ye min ye a bolo filɛ k'o mɛn sa alhamdulilayi hijiden min bɛ yen k'a fɔ ni o mana bana olu b'olu ta en charge k'olu furakɛ u bɔra ni fura camanba di mali la ka na cogoya min na ka se ka hijidenw bila lafiya kɔnɔ ayiwa ni min ka bana juguyara dɔɔni k'a fɔ infirmier tɛ se k'o ɲɛnabɔ u b'o ta ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la n'o ye saudiya dɔgɔtɔrɔso ye inshallah o tuma dɔgɔtɔrɔw fana an b'u fo k'u waleɲumandɔn u b'a la ka baaraba dege hiji la nka mɔgɔw t'u ye u dogolen don o tuma dɔgɔtɔrɔw an b'u fo k'u waleɲumandɔn u cɛw ni baraji ka nin baara la aw ni cɛw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Maka yan nɔ wasalamu aleykum.
ayiwa nin ye Jawarakɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nka an bɛ to makan ko ɲina maa maa kɔni bɛ yen hiji sɛbɛn tɛ e bolo a ka gɛlɛn ka se ka hiji kɛ maliyɛn minnu bɛ yen olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la an balimakɛ n'o ye Sofiane Gakou ye ale bɔra États-Unis ka taa hiji la fɛn caman bɛ a b'o la kɔlɔsi bi ta a bɛna na min fɔ an ka jɛ k'ale fana ka laseliw lamɛn yanni an ka agent de communication olu ɲɛmaaw sɔrɔ. Kɔrɔ Kasim, salamu alaikum. Bi ye araba ye juin kalo tile 12 san 2024 ni 2024 toujours hiji kibaruyaw don k'a daminɛ kunna sini kana kunu na fɛn min ye Saudiya kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maka autorités ye sadi kangarba dali kɛ tuguni agence tigiw ani jamanaw ka représentants ye o ye kangarba dali jumɛn ye fɛn min ye maa minnu nana ni tourisme visa ani umra visa ni visa wɛrɛw ye ni u bɛ u den ka ninnu négocier pour u bɛ taa Mina sigi kɛ cogo min awa u ye bere bɔ k'a bi ko ni maa ma minɛna a la agence kunda o bɛ ka accréditation u b'a minɛ la ni maa ma minɛna a la fɛngɛ kunda ɲɛmɔgɔ kunda groupement ɲɛmɔgɔya la e ka makan ko nin y'a bannen i bɛ tila ka amande sara tuguni min bɛ t'i jɔ de makan ko ka wari o 50,000 la donc gouvernement bɛ cogo min na bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la awa n ka mɔgɔ ye nin ye soit n bɛ karisa négocier ou bien n bɛ karisa kɛ tan awa kibaruya yɛrɛ bɔra minnu yɔrɔ n'u tun b'a yɔrɔ la an bɛna tila ka olu ka kumakan lase aw ma hali bi maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la u k'u ka bajiw ta sabu a fɔra ɲina maa si tɛ don min na ni i ka baji na a tɛ i kan na maa si tɛ don i ka tantan kɔrɔ u y'a kɛ de tantan donda o accès o kelen don maa ka taa maa dɔ bila yen min bɛ baji contrôler ni mansin ye donc n'i tɛ tantan kɔrɔ i tɛna se ka accès sɔrɔ k'i bɛ don ou bien k'i bɛ den ka taa don jama dɔ kan ko ni maa ma kɔni minɛna a la fɛn min ye baganw ka nafolo 50,000 i b'o de sara donc yɛrɛbusɔrɔ ma nɔgɔ sɔrɔ ye hali bi ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ i kunna donni de kan donc n'an bɛ kuma ni an ka jamana kɔnɔdenw de ye hali bi hiji baara in kɔni n'ala sɔnna a ma sini anw kɔni anw bɛ bɔ yan sini ni safo selila k'an kunda Mina kan donc après n'an ye Mina sigi kɛ o ye juma ye fɛn min ye samedi n'o ye arafa don ye an b'o kɛ arafa donc ni arafa ko nɔgɔyara waati min an b'an kunda Muzdalifa kan ka sɔrɔ ka hiji baara tɔw laban ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ala ka dɔn wɛrɛ yira anw na ni dun y'an balimakɛ mankan ye Sofiane Gakou depuis Maka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ hakili min na n'o ye Mustafa ye an b'a fɔ ala ka hiji timiko ɲuman d'a ma k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ye juguya fa ye hali bi jamana in k'a basigi hali bi jamana in k'a kulu suma fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni minnu ye n'o ye Asharatuma ni Musa fo ka taa bila Jelifɛti la ka taa bila jamana guloma wɛrɛw minnu bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fura k'a waleɲuman dɔn hali bi an bɛ ala deli an ka jamana in ala k'a kɔ suma hali bi an ka jamana in ala k'a suma assalamu alaikum. ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shabakatul Munazimin, commission des agents de voyage, réseau des agents de voyage, comme bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ko masata ala deli ala k'an bɛɛ sababu ma ala ka hɛrɛ k'an ye o la ni kibaruya ye ka se Mali agence bɛɛ lajɛlen ma a n'a hejiden bɛɛ lajɛlen ayi Mali population bɛɛ lajɛlen ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kibaruya min ni a bɛ an fɛ yan Maka ni waati in na o de ye k'a fɔ bɛɛ k'i janto bɛɛ k'i kɔlɔsi bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la mɔgɔ o mɔgɔ ni e de nana i
quartier tay bolo hiji quartier ni beta yoro quartier nga ki bolo ka tla ka da balmo bela jelen ploka munu siglendo ya munu ni ziara visa bubulo mugo munu ni umra visa bubulo fuga se mugo ma kalande umbise bu yera surula ka foko min foranye mugo ye agence nyamugo ode ka fo beki janto ate ben mugo shi e ka fo kibi hiji ke ka soro hiji visa tibulo mugo shi ate ben e ka fo kibi ta mina ka do tantan koro ka soro tasiri tibulo bitoka tunusu reka kibulo walma visa de ka kibulo hatta visa o fanga ka dogo ko afanya chugumna mina ko la ko bitoka tunusu de ka kibulo ka kla ka afanye ko mugo ni ede menana ka soro heji visa tibulo walma tasiri tibulo kibiyara exposé sanction ada ko nyangini bisegi soro o nyangini bisega ke san saba kasoy o nyangini bisega ke yani rial ba biduro 50,000 rial ko nyangini ko bisega ke ka agence wala regroupement agence mi ni yero ka tantan koro aywa ko yera ka sega sanctionner ko bo magana na la peu ka bo hiji la peu fo nyangini bisega se fo munazimere nyangini ma ka maganti la peu donc fin milieu on a ñogonay balmo ambe ala deli ala kam be kisoma mo shiti ala deli ko ki soro fuga so niveau ma ni nani nyangini nani fin fole flene ni shiti nyumaye hadama demmo ni shiti nyumaye ananyana mala donc o hukumola ami wal jamana de kono we sharia munum bla anga to sharia nunun ko anga sharia nun labato mwazo femi ni oye ay anyangini nunu ye amsega kishika boma chuma amasata ala deli ni famia ko mala ko nobaye ala ka hereka ni tunye sous commission tente sécurité et assainissement ni ale ka messager kalase ejidem bela jilema aya avocat tangara togola abalmake adenge ani do yani balmado donc kala se bela jelema ana commission to membre to bela jele commission des agences de voyage shabakatal munazimin et réseau des agences de voyage kanyashi malik ejidem bela jelema krankrane ala kanyashi population bela jelema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ala kan basawama ala ka heraka ala ka nyine heji no bela jele ka poto ben na kono ka jamana bas sallallahu muhammad aywa ni mu ye maganga wi amara kunu coupe du monde ale 4e journée farafina otumei jabi munu sorola Sudan du Sud ale burula suna nyekoro saba anifu minye yere dugu jumɛn Mauritius ale ni Estani o kɛra 2 ani 1 ye Madagascar o ni Mali 0 ani 0 Kenya ni Côte d'Ivoire 0 ani 0 Zambie ale ni Tanzanie o ko tora Tanzanie ta la 1 ani 0 Afrique du Sud ale 3 ani 1 ye Zimbabwe la min ye Lesotho ye ale ni Uranda tun bɛ ɲɔgɔn na Uranda o ye se sɔrɔ Lesotho kan o banna kele ka taa Uranda ale kanu na Cap Vert ale Libi bati 1 ani 0 Chad Comore ale bati fa fe 2 ani 0 min ye Congo ye ale buruna Maroc ɲɛkɔrɔ 6 ani 0 Angola ale ni Cameroun o kɛra 1 ni 1 ye Gabon ale 3 ale ni 2 o kɛ Gambie la Seychelles ale buruna Burundi ɲɛkɔrɔ o kɛra 3 ani 1 ye ni ye jaabiw ye an ye jaabi minnu sɔrɔ Amara
ka kɛ ni ndulati minnu na an y'o jaabiw sɔrɔ nka o kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ ta fanfɛla la n'i ye jɔyɔrɔ ta jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko k'a daminɛ gurupu fɔlɔ la amara ko in e ko an bolo ma bɔ karata wo fɛ ka ban ha an jɔyɔrɔ ma bonya nin ko in na tuguni dɛ kuru 10 ye Gabon ye kuru 9 ye Burundi ye kuru 3 ye n'i nana gurupu G kɔnɔna na Algérie ye kuru 9 ye Mozambique ye kuru 9 ye Botswana ye kuru 6 ye n'i nana gurupu H kɔnɔna na Tunisie kuru 10 bɛ ale bolo Namibie kuru 8 min ye Libéria ye kuru 7 anw ka gurupu Comore de bɛ bɛɛ ɲɛ ye kuru 9 bɛ ale bolo Ghana dalen n'u ka kuru 9 Madagascar kuru 7 anw Mali kuru 5 i ye ko ye sa wa ko jamana 9 de kan ka taa farafina tɔgɔla ni coupe du monde na nka mara anw ka kunnafoni tɔ ye min ye sisan Mali ale jouera Afrique du Sud kunu a kuma cayara tagali ko la segiliko fana na an ye kibaruya min sɔrɔ ko ballontan bannen kunu min ye joueur ye dɔw bɛ yen olu ye u ka pankuru ta u yɛrɛ tɔgɔ la ka segin ka taa Faransi dɔw bɛ yen olu ye pankuru ta ka segin ka na Côte d'Ivoire ka na Bamako magɛ dɔw bɛ yen olu y'u sigi ye k'u bɛ ka billet retour kɔnɔ encadrement mɔgɔw tun b'o la ani ORTM mɔgɔw sisan an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye staff technique ye n'o ye Eric Sexel n'a ka maaw ye k'olu kan ka segin k'olu ka billet kɔni ko o kan ka segin ka taa d'olu o kan ka d'olu olu ka segili kan ka boloda ORTM ale ka équipe ko o de kɔni bɛ makɔnɔni na ye hali bi nka kibaruya laban y'a jira k'a fɔ fana ko wulikajɔ bɛ sen na yaasa nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin ɲɔgɔn fɛ cogo min Amara mun nana ni nin ye équipe taatɔ degun yera a la a segintɔ joueur yɛrɛ de y'u bolo bila u yɛrɛ kun minnu bɛ fɛ ka segin ka taga Faransi olu ka billet ta olu segira ka taa minnu bɛ fɛ ka segin ka na Bamako yan olu dɔw segira Côte d'Ivoire fɛ nka dɔw fana segira sira wɛrɛ fɛ dɛ u y'u ka agence wele parce que joueur ninnu bɛ voyager fana y'u ka agence wele k'a fɔ ɲɛna bon an bloqué len bɛ Afrique du Sud yan an bɛ se ka Bamako sɔrɔ cogo di ou bien an bɛ se ka Paris sɔrɔ cogo di ou bien an bɛ se ka an ka club sɔrɔ cogo di ou bien n bɛ fɛ ka taa nin yɔrɔ in na olu y'o kɛ olu segira se tɛ anw minnu ye n'anw bɛ délégation na an y'an sigi ka billet retour de confirmation kɔnɔ k'o de nana bi wulada in na a kun fɔra waati min na an bɛ don heure 2 ko équipe ye k'a bɛ se ka don nka halisa u kɔni bloqué len don Amara an b'a ɲini ministère mɔgɔw fɛ u ka nin ko in jɛya ka kunnafoni sanuman di bɛɛ ma ko in kɛra cogo min a daminɛ fo ka taa se min ma ministre an b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni kɔni a bɛ s'o dicogo ɲuman b'a la a ka bɔ a ka nin ɲɛfɔ parce que nin tɛ fédération ka problème ye équipe nationale ka voyage ministère de b'a ɲɛnabɔ ministère de bɛ per diem di ministère de bɛ hébergement di ministère de bɛ restauration ta en charge donc min do u k'a ɲɛfɔ wa ministère mɔgɔ bɛ délégation na han ministère ka conseiller kelen bɛ délégation na fédération mɔgɔw fana bɛ délégation na ye mais Amara nin bɛɛ la ni ballontan labɛnnen don ka ɲɛ nin tɛ jamanaba sɔrɔ n'a ko sigilen don sen kan ɲɛmɔgɔ dɔ b'a jɔ a jɔyɔrɔ n'an sera Bamako a tɔ bɛ ɲɛnabɔ so kɔnɔ yan mais ni bɛɛ bɛ fɛ ka bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ maa si tɛ fɛ a ka ɲɛ bon an b'an to nin na cogo di k'anw bɛ équipe sɔrɔ k'o bɛna na anw sago da an ma an b'o sɔrɔ cogo di nin na o de la an ko u k'a lajɛ a ka dilan ka ɲɛ c'est à dire hali ni tɛ fɛn na a f'i t'a la o ka fisa i k'a kɛ cogo sugu dɔ la fana quoi maintenant ɲɛmaaya fana dilen don minnu ma a kɔnɔna na u ka bɔ u ka mɔgɔw kunnafoni mun nana ni nin ye mun ni mun de kɛra mun de n'a to nin kɛra u k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye ni ɲangini min kan ka ta o ɲangini o ka ta Amara yani an ka bɔ fɛn na an b'a fɔ ko CNT maaw o ye conseil national de la transition ye a président ba n'o ye Maliki Jaw ye k'a b'a da a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni maliden bɛɛ lajɛlen ni CNT baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko min ye u baarakɛɲɔgɔn n'o o ye conseil CNT la Amadou Ndiaye Touré ko ala ale ka kalifa minɛ a la kunungo min ye Amadou Ndiaye Touré ye ale yɛrɛ ye commission finance économie plan ani promotion du secteur privé ale bɛ o de kɔnɔna na CNT la a ka janaja k'o kɛra bi falajɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ka ɲɛsin falajɛ IGA ale sira fara ma
ko ni ngoni wagati na sa ko be dugaw do nga fure bama to kala ka da rasma ala ka fara islam suga ala ka mega saraka boy sini kiran la ko mala ko de en rebela jidima sebe fasila mami fesa o colonel Malik Jawiye sente nyema ni me dansi ga nga wulale na kuna fonna na la salama sini nege kanye kononto enine ana nyo sura ka ma kuna fonni ki wara wara ye mini ni shite kile ala ka su here chaya sini kiran la ko mala ka dama ala ka nga jamana kisi ala ka nga jamana tanga akambe sini ni ala sonama